Ne bɔra tan. Ça va? Là, a tile yɛrɛ d'a ma k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma k'an laban ko ɲɛ yarabi ala k'an to sutura la n bɛ taa ka na. Voilà. Era dun parler tanto ko di. Ko ka pari fɛnɛ wa? O ma rendez-vous de bi bolo biya. E kɔni ko ne parler don. Ni wallahi parler Ni ye ne parler. Ma tiɲɛ parler ni. E ka man parler ni kɛ ni bi ne ɲɛkɔrɔ yan nɔ de. Mais ne ye nin kɛ ka bɔ dun. A fɔ ne ye parler dabila ne jeune lama tellement que ne tun bɛ pari n ko bɔlɔn kɔnɔ ne tun bɛ wele de ko farati n bɛ ka taa baarakɛyɔrɔ de la wa o bɛ fɛn fɛn fɔ muso kelen a ma tɔgɔ ko la a ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen mɔgɔ t'a na sɔrɔ dɔ bɛ k'i kɔnɔ in dɛ ayi n ka patron de ko k'a mago bɛ n na ko n ka passer a fɛ yen n bɛ taa yen awɔ ala ka taa ni ka segin nɔ ami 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 papa surprise ba dɔ de bɛ n bolo ala a filɛ Dio, i t'a to n ka taa n ka baarakɛyɔrɔ la ba surprise ka di koyi mais n bɛ fɛ i ka taa ka na fɔlɔ n'i nana maa si taa ka na sa e ka san fɛ a fɔ ne ɲɛna sa ko ten ko ten papa ne lajɔlen i ko cogo di sɛbɛ la sa e la sɛbɛ sɛbɛ e ala cɛw dun diyara ne ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bi donba de ne bolo ni nin kɛra cɛ n tɛ n da diɲɛ jɔnsi la ni n fa tɛ n'a yɛrɛ kɛra muso ye wa o ye batɔma de ye wa den bɛ kɛ prince de ye n'a yɛrɛ kɛra muso ye a bɛ kɛ princesse de ye a bɛɛ la cɛ i hakili to i yɛrɛ la i y'a mɛn kana n'a fɔ k'i bɛ baara kolo gɛrɛ ninnu kɛ dɛ yaasa fɛn kana na n den sɔrɔ n bɛ taa sisan n bɛ taa patron ka wele lamɛn dɔrɔn n bɛ na ala ka segin ni papa e ka bi baara yɔrɔ taga ne ma fosi de faamuya a la kana na jigin na o ma pisi na ka taa ka tile yɛrɛ bɛɛ to a bɛ kɛ cogo di a biyara ne bu ye n na mobili tun bɛ se ka taa sa an b'a kɛ ten awɔ y'a mɛn ala ka tile ɲuman ban n bɛna ala ka sisan garisɛgɛw waa tile ɲuman ban ne tɛ tile in koyi n bɛna sisan Antle. Oui, ça va? Ça va. C'est grand. Oui. On va passer. Patron. Non. E kun ko ko ni dugu jɛra ko n ka tɛmɛ i fɛ yan. Ne tu a wuli tile la Mun tile a bɛna baara jɔ bi patron ko cogo di n'an ka baara a b'a jɔ bi n m'o faamuya dɛ n ye mun de k'i la depuis ne ye n ka mobili di mobili bɛɛ tiɲɛna à chaque fois mobili bɛ garage la chaque fois mobili bɛ garage la e bɛna mobili minɛ don min ne ye kuma min fɛ yen e y'a mɛn patron hali risɛti n'i y'a bɛn e ye mobili ye risɛti ne ka sanji filɛ sanji den kelen mobili tɛ se ka k'a sara ni ne ka baara tɛ se ka pasi quoi ça ne passe pas non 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 patron non
e bɛ mobili di ne ma tuma min na o ni sisan kɔni tɛ kelen don o don mobili bɛ boli la wa ne bɛ mobili in minɛ tuma min na o y'a sɔrɔ a état man ɲi bilen o tɛ tiɲɛ ye bɛɛ kɔni b'a dɔn ko sirako bɛ yan nɔ o ye siradanya de e taxi ne yɛrɛ bɛ wari dɔw n yɛrɛ kunna wari dɔw bɔ ka taxi in dilan o tɛ tiɲɛ ye Dana ko n tɛna nkalon tigɛ i ye tuma dɔ la ne bɛ maloya k'e ɲininka wari la sabula n y'o ye mobili bɛ garasi la nka don min na n'a tɛ ne kunna de ne bɛ wele k'a ɲɛf'i ɲɛna bɛɛ kɔni b'a dɔn taxi dilan ko taxi boli kɔni bɛrɛ tɛ sɔrɔ a la yan n b'i deli n'a sɔrɔ k'e bɛ ka min k'i la i k'a kɛ ala ni kira kama i ka yafa n ma i ma fosi kɛ n na e ka baara yɛrɛ de ma ne ja i ka baara kɛcogo yɛrɛ de ma ne ja an k'a jɔ ta dɔ kɛra c'est bon Sadio Tingeli ko i yɛrɛ ma se k'o baara kɛ han an tɛ se ka continuer ta quoi c'est bon e bɛna mobili nɔfɛ don min ne ye kuma min f'i ye e m'o mɛn patron kana na ne yɛrɛ lajɛ dɛ a kɛ n ka denbaya kosɔn miiri ko denbaya de bɛ ne bolo so i miiri ko muso kɔnɔma de bɛ n kɔ so kɔnɔmaya dipasi ma nɔgɔ n'e nana ka na ne ka baara tiɲɛ ta ne bɛna o balo cogo di ne mana bamakɔ ye kama koyi wa ne taara ka baara k'i ye dɛ taa mobili wɛrɛ ɲini bɛɛ lajɛlen kumakan de ye ne y'a mɔgɔ fɔ kuma e bɛna don min na ne ye kuma min f'i ye e y'a mɛn o wuli ka taa n bɛ miiri fɔlɔ patron lajɛ sɔn ala ka bon n'u ye fini tɔni k'a la i b'a fɔ ko ayi ni ɲɛsin y'i bolo ko ala ka bon ni mobili ɲɛnama ba ye kalo kelen a ye mobili bɛɛ don a la ne b'a dɔn Ernest i b'a kalama dɔgɔ dɔ de bɛ ani joli ja trop cɛ o ye dɔgɔ jumɛn ye dɔgɔ dɔ de b'an ka kilasi kɔnɔ i b'a kalama dɔgɔ in wa ne b'a essayer cogo o cogo ko n b'a kunkolo ɲagami a tɛ ka sɔn dɔgɔ in bɛ k'i ɲɛsin a ka ekɔli dɔrɔn de ma tiɲɛ cɛ muso kuma tɛ tɛmɛ hali i ka kalan ye i ka muso to o ka fisa muso kuma tɛ tɛmɛ o ne kɔni b'a fɛ n ka cɛ ka ekɔli bila ka ɲɛsin arabu de ma nka cɛ kalan jɔdaba de bɛ arabu la i b'a dɔn n'i ma kalan n'i ko i ye arabu kɛ i ka fɔta dan ye ne de bɛ se i b'a dɔn mɔgɔ caman de kalan ye a tila kalan na diplôme b'u la a ma nafa foyi ɲɛ u ye cɛ e kan tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma dɛ e kan bɛ ne de ma ne bɛ wuli ka taa église sociale de bɛ ninnu kan sa la la
Okay. Okay. Aduh ada tunggu. Itu di farm dia bunyi so. Okay. Mumela. Nti ki famne. Ati seka nyefo. Nko kon ma ba kelma woni. Akontena seka ba nyefo ni kon ma. Ifurum so ni. Ima ko fushi dugunila. Mumbe anyefo ni. Metale sisa. Patron de mobile clean ni nela. Kuni ya mapara bani. Nta don nye mukile mekala. Ako ke. Budum gelera kon. Nta don mina fen fele ken kuinos. Sena ko ke. Gelera yere. Na fara ko ante ka ala ndai ni sura nyere wakati do an jigi be mobile kele mi ka ofene mi na tu anga ku dalam ala de an ko ya ba na fuki be ko da ni ki bi yere to ron se ba la ala se ka do yere no yi Illa. Ubisika ke chuguri. ko ke ala de an ko ya ba Michinfu. Ngambi chuku mina ere bado. Nere kan diguri dondoni de. Ndiga bere resurala. Na fara ko ni o soro fana jole. Emna tamu bara de ke kam se kan ere balola. Ya fusu wala. Ala dun magiri. Amba ko di alam. Ela mun de bela. Foi tenena. Ina farfa bi kata. Foi tenena. Abi cliff la bo. Ebe ni tuni na to eko ku futi. Usai ni tuni. Foi tenena. Ni mimi le tanye fo. Ne yɛrɛ de tɛ ka foyi faamu sisan. Cogo di? Ne bɛ ka to ka sugo sofɛrikɛ de la. Sofɛrikɛ jumɛn kɛ? Sunkalo kɛ. Sunkalo. Surata yɛrɛ kun ye min ye. A kun bɛ ka boli ne kɔ de, a kun bɛ kasi la. K'a ye n jigi latigɛ, a ye n jigi tigɛ. Ne kɔni tɛ sogo kɔrɔ dɔn, mais ne kun bɛ fɛ i ka taa sofɛrikɛ nɔfɛ ka na. Ayi, tɛnɛ, o kɔni tɛ ne fɛ la koyi. Ne ti fɛ sofɛrikɛ in ka segin ka bilen. Bari sofɛrikɛ in ka baara, a ma ne yɛrɛ de kun don. Ne ka mobili filɛ dɛ, a bɛɛ cɛnna sofɛrikɛ in fɛ. Ne kɔni kun bɛ fɛ i ka taa sofɛrikɛ nɔfɛ ka na. I y'a faamuya. An bɛna ɲɛ yen. I y'a faamu. Kabolo kan jɔ. Déjà Zeri. Haruna. Ouais. Oui. Abdou. Ça va? Kan jumɛn bɛ? Kan foyi tɛ yen nɔ. Cakɛrɛ fama yɛrɛ. Ma a yɛrɛ 2 jours minɛ. Cɛ a so ka walan tɔ tɛni filɛ la walan bila ten. Cɛ walan kɔni. Ɔn. Cɛ an daga yɛrɛ de tɛ kalan na waati. Cɛ bese. Ala ye.
cɛ don min na ne ye barada ye musi kɔnɔ kɔni ne b'a dɔn e tɛ se ka kalan yan sa cɛ olu ye kɔrɔlen ko ye sa hali wolo hali sisan cɛ hali misi yɛrɛ b'a dɔn k'an kun tɛ se ka kalan a ti don ni wa i ma o ye cɛ e yɛrɛ yalimo d'an yɛrɛ an bɛ tila ka kuma o kan limora ok waati ouais ok merci diyara n ye an bɛ tila ka kuma o kan waati nɔ bon an b'a kɛ ten voilà merci ouais Anki. Ikile kimera. Ashi. Ayeje. Makali. Ikile sigiriya. Tebe. Ko kɛ ɲina dɛ n bɛna surprise ba dɔ de k'i ye o bɛ sɔgɔ diya ye kosɛbɛ dɛ awɔ hali t'i yɛlɛ dɔɔnin o la hali t'i yɛlɛ dɔɔnin o la ou bien o de ma diya i ye A diyara n ye. basi ye Ne ko n kɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ jigi kan ka kɛ jɔn ye tɛnɛ maa jigi mansaw de ye n'olu tɛ yen dun n'olu tɛ yen i jigi ye i kɔrɔ de ani dɔgɔw yɔrɔ ne mana n ka kuma f'i ye i t'a minɛ ba la o cogo de ta sura ne sogora de i bɛ gerebuya la tɛnɛ i y'a tigi ye ka ɲɛ kɔni i y'a ye ka ɲɛ n y'a ye ayi mɔgɔw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ne do kɔni e yɛrɛ de don ayi tɛnɛ yɔrɔ i ka sogo bɛɛ ye cɛ ye i t'a lajɛ ka ɲɛ ne do kɔni i dun ka wuli i ka fura ɲini nin na dɛ i ka sarakaw ɲini ne kɔni ye e de ye e bɛ gerebuya la ne tɛ dɛ t'a lajɛ ka ɲɛ ne tɛ t'a lajɛ ka ɲɛ garibu hali a ma se ka baro kɛ ne ko e ye fan jumɛn mɔgɔ ye de bon ne bɔra Sikaso Sikaso Bamakɔ kalan na quoi n nana kalan na dɔn dɔ fɛ yan quoi n tilara kalan na diplôme sɔrɔlen kɔfɛ baarako ma se ka ɲɛ sɔrɔ Mali baarako ka gɛlɛn quoi baarako ma se ka ɲɛ sɔrɔ ne y'a dugu de minɛ baara la dɔɔni dɔɔni n b'o kɛ n ka essence sɔngɔ ye n ka tigi sɔngɔ na e fana kan ka maa caman ma nin de faamu caman bolo ko n'i ye diplôme sɔrɔ ka ban i ye kalan mun kɛ f'i k'o baara de ɲini alors que bɛɛ n'a dakan de don i bɛ kalan dɔ kɛ i t'o baara sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ baara dɔ sɔrɔ ka sɔrɔ a m'o kalan kɛ caman sigilen don ni diplôme ye n'u ye nin yɔrɔ in faamu u bɛ lafiya n'o tɛ ne yɛrɛ ye chauffeur de ye nka n ka baara de tiɲɛna kɔsa in na fɛn fɛn n'i dakan an ka fana ka baara kɛ.
Eh, vrai. Kan fami. Bisbiya. Ko cogo di? Cɛ wɔɔrɔ kɛmɛ yɛrɛ de bɛ na bi. Mangi ba bɛ n yɛrɛ la bi cɛ. Ye san pɛrɛn wele san. Ma se ka sɔrɔ telefɔni na. Hali sisan ne bɔra a yɛrɛ balo wele fana o fana tɛ ka ɲɛ sɔrɔ. Waati. Nka n bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ. Wala san yɛrɛ. Ne hakilila jumɛn ko in? Nka suma teri ka jugu. A kalamani yɛrɛ. Jɔ an ka bɔ n ka la n'a ye nɛgɛ dɔ sɔrɔ. Wala. An bɛ balo. Ni mɔgɔw yɛrɛ la sisan. An b'an ka piya kura ye sisan. An ka bɔ sisan. Ko t'a la. Ne tirimɛ sanu ka fɛrɛ minɛ fo n ka dabila dala de plan 1 n ka taa n bɔn ka ci ka faga o man ɲi nɛgɛ b'a bolo n'a échappera dɔrɔn a bɛ jan plan B voilà n m'a fɔ ko te de ka d'a ye n b'a k'a kɔnɔ sisan Ouais, frère. Cogo di? Cɛ i barira kunna dɛ. Buwate n bɛ don kɔnɔna la i bɛ sɔrɔ i bɛ si ɲɛ yan wa? tirimɛ Ouais. A mɔna wa? Nɔni dɔgɔ a mɔna wa? wa mun na N'aw bɛ baara nɔni dɔgɔ mais fo sanfɛ. Nɔni dɔgɔ bɛ baara in dɔn. yɔrɔ waati
Sinon, ça va quoi? Ma, on dirait la même ici. Hey, tɔgɔ Ouais, ça va ça va. cogo di sɛ i b'a dɔn ne ye sigida in na yan i b'a dɔn denmisɛnninw bɛlɛ de ka ko diyara ne ye wa i b'a dɔn bɔn ne kun y'a kanu i ni ne ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ne bɛ fɛ i don milieu dɔ de kɔnɔ wa Ouais, million jumɛn? cɛ n'i sɔnna a ma a ka di toro Ouais. i b'a dɔn business de don wa a bɛɛ b'a la wa Oh! bon essaye t'i ka numéro di yan an tɛ tila ka kuma kɛ kɔni Ouais, bien. wagati Ouais, flash. voilà Complet. Sungalo? Nam? Ça va? Okay. Don. Don. Basti ya. Wala bashi. Komi san cɛw de bɛ yan nɔ dɛ an nana olu de lajɛ bi sɛ kunkolo ninnu sɛ tɔw ka gɛn ka bɔ a fa ma an nana ale de lajɛ Tiɲɛ yɛrɛ la nin ye projet kuma i bolo yan. I b'a dɔn sɛ mara n'a ɲɛ n'i bolo. waati dɔ la a ka O kuma i ma taa baara la bi yan? sɔngɔ ma taa baara la bi dɛ parce que n tɛ position ba la bi kuma dɔ la sɛgɛnnafiɲɛ bɔ a bɛ kɔn ka suruku kan ye O ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ. Ne yɛrɛ kun wulila ka s'i ma. N ka baara tiɲɛna kɔsa in na. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n tɛ ka baara sɔrɔ. Hali n kun bɛ manumuriya mun sɔrɔ n y'o bɛɛ lajɛlen ɲini sisan o si tɛ ka sɔrɔ bilen. N kɔni tun b'a fɛ ka laɲini dɔ k'i fɛ n'a ma k'i ma baasi ye a bɛ diya n ye kojugu. N'i tun bɛ se ka i ka telimani di yan n ka to ka boli yaasa n bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ ka n ka denbaya balo cogo min. N'o tɛ bi in na n bɛ yɔrɔ min na Ala de b'a dɔn. komi e ni ne ka teriya bi tɛ dɛ O ye tiɲɛ. wala o kama n bɛna telimani n b'a d'i ma i k'a boli i y'a mɛn dɛ sinon telimani filɛ nin ye jamana bɛ yɔrɔ min na bɛɛ bɛ telimani kungo dɔn dɛ O ye tiɲɛ. telimani ye problème yɛrɛ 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 de i y'a mɛn dɛ mais komi e don n bɛna d'e ma e k'a boli i y'a mɛn denbaya balo bɛ cogo min ne b'a dɔn mun don e yɛrɛ b'a dɔn mun don i y'a mɛn dɛ o kama n tɛna se ka telimani jɛ la n bɛna d'i ma i k'a boli sunkalo bibi in na tana mɔgɔ man ca dɛ sunkalo hali kɔsa in na n y'a ka dɔ ye dɔ y'a ka telimani di dɔ ma a nana fɔ ko telimani in tununa ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ tun tɛ o bɛɛ ye sira bi mɔgɔya ye komi e don n bɛna d'i ma i k'a boli n bɛ tile ta ka na d'i ma n tɛ yɛrɛ certifié yɛrɛ sunkalo mais n'i yɛrɛ nana mun di yan o bɛ n bɔ Baasi tɛ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ diya n ye kojugu. d'accord an kɔnɔ n bɛ tile ta ka na d'i ma. Awɔ. i jɔ i ma teliya i tɛ taa bolo i teliya a bila sisan teliya. Kɔkɛ a dun kɛra cogo di kana dɔrɔn k'i sigi duguma o tuma mun bɛ
in ta to nga sigilan ta ka di sigilan ka la tiɲɛ yɛrɛ la n'i ko ko dugu dɔ ka ca i bɛ taa sɔrɔ dɔ yɛrɛ b'o ɲɛfɛ la ni ne ma miiri e la bi n tun bɛ ala deli ala ka ne ni minɛ ne la sabula ɲɛnamaya nege foyi tɛ ne la bilen e ko kɛ fo ka s'o bɛɛ ma an mun dun kɛra saya ani malo n'i y'o fila da hɔrɔnkɛ ɲɛkɔrɔ a bɛ saya de ta n malola wa n kɛra n juguw sago ko kɛ cogo di ne taara n terikɛ ka moto de minɛ ko n bɛ taa boli ka kiliyanw ɲini n ye dɔɔnin min sɔrɔ bandiw fana taara bin ne kan ko moto minɛ ne la e ko kɛ o dun ye terikɛ jumɛn ye Jalo tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la cɛw cɛ ko ɲɛnamaya in ka nɔgɔ i ye nkalon tigɛ a diɲɛ a fɔ diɲɛ tolen don faamaw de bolo an ka fantanw niyɔrɔ t'a la an b'u ka jɔnya la sanga ni waati nka an ka hɔrɔnya kelen o tɛ t'anw bolo o Jalo dun a b'a kalama kɔnɔ n tɛ se ka n ɲɛ jɔ Jalo ɲɛna ko n bɛ nin fɔ a ye mais Jalo b'a kalama ne tɛ se ka n ɲɛ jɔ Jalo ɲɛna k'a fɔ a ɲɛna k'a ka moto minɛna n bolo n tɛ se a fɔda yɛrɛ tɛ n bolo action ne kɔni hakili la i ka taa fɔ Jalo ɲɛna n'a kan ka ɲɛɲini cogo min na a ka ɲɛɲini ten to n fɔ ka taa ɲɛfɔ komisariya la olu sigikun y'o de ye bɛɛ n'i ka baara don jamana in kɔnɔ a kɔni mana kɛ togo togo kɔni n'a taara ɲɛfɔ komisariya la kɔni n'u y'a ɲini zon kɔni bɛ ye ne kɛtɔ ka moto in minɛ Jalo bolo a ye hɔrɔnya kan mun fɔ ne ɲɛna n tɛ se ka n ɲɛ jɔ a ɲɛna ka nin fɔ k'o kɛ tiɲɛ na kɔni a fɔli kɔni ka gɛlɛn mais a kɔni tɛna to fɔbaliya kɔni ye la ne ko ne ye min kelen de kɛ ala la ok n bɛ foyi kɛ ala la ala latigɛ dɔrɔn de don fantan ni sɛgɛn fantan i ni ɲani ala a fɔ nin na kɛ anw niyɔrɔ ye ɲɛnamaya la bɛɛ b'i ta fɔ an ma bɛɛ b'i ta kan na an m'an muɲu n'i ka kuma faamu ala n'a sɔrɔ ne da ni bi cɛ ne ma cɛ wɛrɛ dɔn ni ne furukɛ ye tɛ ala i kana an sigi an malo kɛnɛ kan dɛ fo n'a sɔrɔ ne cɛ joli tɛ ne kɔnɔ n'o sen jɛla o bolo jɛli ala i kana an to janfa la dɛ
Ni tigi dun ye Seku de ye. Bene ka moto ye. Ne ma nin faamu dɛ. Jɔ n ka moto ta. Ne ka n teliya yanni balifu ka sɔrɔ.